Sahara TV filɛbaw an bi aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn an filɛbaw an kanubaw an minnu bɛ yen kabi yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka foli ani waliɲuman dɔn ani barikada an bi o ta k'o di filɛbaw ani kanuba bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma a ka hinɛ a n'a ka basigi Ala k'o d'an ma karamɔgɔ fana an ka jamana Ala ka basigi don a kɔnɔ cɛ bɛɛ kan bɛɛ k'o sabati maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an bi société Nouveau Soleil ka kɛnɛ kan ni société belebeleba in kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ka produit dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Kilimu NS Kilimu NS a gulonta a jɔta a humidificateur lama a bɛɛ lajɛlen bɛ yen an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'a n'u ka sugu diya Kilimu NS bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an bɛ don min na i ko bi n'i ko NS marque don marque min ni diɲɛ bɛɛ b'a dɔn ka d'a kan marque don a dilan bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ Kilimu min n'a si ka ca n'a kolo ka gɛlɛn n'a bɛ suma i b'a fɔ ko dilasi o de ye Kilimu NS o tuma an b'a ɲini Ala fɛ société Nouveau Soleil ka butigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jango an bɛ funteni min na ni mɔgɔ min mago bɛ Kilimu NS la i b'a sɔrɔ yen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na sɔngɔ damatɛmɛdiya ni Ala ka jɛ ye inshallah ɲininkali damadɔni b'an bolo ni gɛnna NS ka cadeau minnu b'an bolo an b'o d'i ma k'i nisɔndiya ni Ala ka jɛ ye karamɔgɔ fana an ka tɛmɛ ni baara ye inshallah merci beaucoup. n kɔrɔkɛ e ni ce nba basi tɛ n y'a dɔn basi foyi kɔni t'i la Ala tɔn basi n b'i ɲininka i dɔɔni don n'i gɛnna nin de ye NS ka fugula ye Kilimu NS i b'a dɔn a ka t-shirt fana filɛ nin ye n b'a ka fugulan d'i ma tile ka fara i b'o don i kun na n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye a ka di n kojugu e labɛn bɛ bisimila n labɛnnen an ko nin ye fɛn dɔ de y'an ka duw kɔnɔ maa ka jate t'a kan mɛ n'ale tɛ du tɛ yen o fɛn jumɛn ye fɛn dɔ bɛ duw kɔnɔ maa si ka jate t'a kan mɛ n'ale tɛ du tɛ yen n'ale tɛ du tɛ yen o ye mara ye mara fana sen bɛ du jɔli la mɛ o t'anw ka jaabi ye dɔɔni n kɔrɔ Ala ka si d'i ma han cɛw kan bɛn han merci merci n kɔrɔkɛ i ni ce Ba an ce ça va basi t'i la basi foyi tɛ ça va n b'i fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna awɔ NS marque NS b'a dɔn awɔ nin y'a ka fugula ɲumanba ye n yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na cɛ nin bɛ classe la dɛ vraiment a n'a ti sorti n b'a d'i ma sisan ne content na a banna i bɛ cɛ duuru tɔgɔ fɔ n ye min bɛ daminɛ a la i b'a teliya cɛ duuru awɔ cɛ duuru Amadou kelen Ama fila Amidou saba Amala naani Adu non Adu tɛ tɔgɔ ye Adu ye tɔgɔ ye Adu ye tɔgɔ ye d'accord i gagna merci beaucoup oui Ngoro n'o kana sira fɛn ɲɛ basi t'i la basi foyi tɛ i dɔgɔnin don n b'i fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna marque NS i b'a dɔn bon n t'a dɔn a Kilimu bɛ yen a T bɛ yen nin bɛɛ marque NS awɔ n b'i fɛ k'a ka cadeau dɔ d'i ma a ka t-shirt a n'a ka fugulan tile ka farin n bɛn'o de d'i ma awɔ o ka di ye a ka di nin ye fɛn dɔ ye a b'an ka du kɔnɔ maa si ka jate t'a kan mɛ n'ale tɛ du tɛ yen o ye fɛn jumɛn n'ale tɛ du tɛ yen non a b'an ka du kɔnɔ maa ka jate t'a kan mɛ n'a tɛ du tɛ yen fiyewu o ye bɛn bɛn non ni bɛn kɔni tɛ du tɛ yen mɛ bɛnbaliya hali n'a ma du ci sa a bɛ du fanga dɔgɔya tiɲɛ tɛ awɔ non o t'anw ka jaabi cɛw Ala ka si di merci beaucoup n kɔrɔkɛ e ni ce ba an ce basi t'i la basi foyi tɛ n b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna marque NS ka fugulan a n'a ka t-shirt n bɛn'o de d'i ma n'i gɛnna a ka di kosɛbɛ i labɛn bɛ kosɛbɛ ɲininkali fɔlɔ nin ye fɛn dɔ ye a b'an ka du kɔnɔ maa ka jate t'a kan mɛ n'ale tɛ du tɛ yen o ye fɛn jumɛn malo malo wa malo jumɛn balo balo wa ni cɛ na ni malo bɔrɔ tɛ dutigi tɛ nisɔndiya o kɔni tɛ jaabi ye mɛ cɛ duuru tɔgɔ fɔ n ye min daminɛ a la i b'a teliya Adama kelen awa ye muso ye n kɔrɔkɛ i ni ce basi t'i la i dɔgɔnin b'a fɛ k'i ɲininka k'i nisɔndiya n'i gɛnna marque NS n b'a ka t-shirt d'i ma a n'a ka fugulan i yɛrɛ ɲɛ b'a la nin bɛ top la dɛ top la n bɛn'o de d'i ma n'i gɛnna i b'i jamana duuru fɔ n ye min bɛ daminɛ a la i b'a teliya jamana duuru Algérie kelen Sénégal t'a la e ka taa merci
Ngoro e ni ce an b'a ni ce basi t'i la baasi foyi tɛ n na marque NSI Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn awɔ n b'a fɛ k'a ka fugula n'a ka t-shirt d'i ma nisɔndiyala n'i gɛnna o ka di o ka di n ye kosɛbɛ yɛrɛ o ka di n ye i bɛ cɛ 5 tɔgɔ fɔ n ye min bɛ daminɛ a la i b'a teliya Adama 1 Amadou Fila merci patron merci beaucoup Ngoro e ni ce m'an ce basi t'i la baasi foyi tɛ n b'i ɲininka i douane don n'i gɛnna marque NSI Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn nin y'a ka kufula ye fugula ɲɔrɔ tile ka farin tile ka farin a n'a t-shirt dagamana a bɛn'o de d'i ma n'i gɛnna nin ye fɛn dɔ ye a b'an ka du kɔnɔ maa ka jate t'a kan mais n'ale tɛ du tɛ yen fɛn jumɛn bon ma se ma se n'i ma s'o ma o tuma taa cɛw ala ka sugu ja merci hein merci beaucoup n kɔrɔkɛ i ni ce m'an ce basi t'i la baasi foyi tɛ n b'a fɛ k'i ɲininka douane don n'i gɛnna nin ye marque NSI ka fugula nin bolo marque NSI bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn awɔ nin y'a ka t-shirt n'a ka fugula ye n bɛn'o de d'i ma i ka taa n'a ye o ka di toro min muso 5 tɔgɔ min bɛ daminɛ a la i b'a teliya Aminata 1 Asita Fila Asetu 4 awɔ Saba 4 sisan Alima abada n kɔrɔ i sɛgɛnna o e y'a jɛ ka caya o tiɲɛ tɛ ayi a ye nako caman kɛ i y'a jɛ o tiɲɛ tɛ awɔ n y'a sɔrɔ bi de o tuma a b'i bolo merci beaucoup merci a diyara n ye n kɔrɔkɛ i ni ce basi t'i la i douane b'i ɲininka n'i gɛnna marque NSI Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn nin y'a ka fugula ye a n'a ka t-shirt n bɛn'o de d'i ma tile ka farin kojugu tiɲɛ tɛ i labɛnnen don kosɛbɛ muso 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya muso 5 Aminata 1 Hawa Fila Asa Saba Aminata i ye Aminata fɔ chef la n terikɛ e ni ce m'an ce basi t'i la baasi foyi tɛ t-shirt NSI marque NSI i b'a dɔn awɔ n b'a dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn nin y'a ka fugulan dumanba in ye a n'a ka t-shirt n bɛn'o de d'i ma d'accord problème t'a la muso 5 tɔgɔ dɔrɔn min bɛ daminɛ a la i b'a teliya bisimila Aminata 1 Aïssata Fila Alima Saba Arahama Arahama bɛ min o tɛ Arahamani ye e tɛna kuranɛ fɔ yan ayɛrɛ Arahama Arahama o bɛ ka so awɔ Arahama tɔgɔ bɛ yen bien sûr Saba bisimila a ye 4 kɛ 4 don wa a 5nan dafa Atigatu Atigatu karamɔgɔ nin ka tɔgɔ ninnu kabi ala k'an da ne ma deli ka ninnu mɛn Atigatu Arahama i ni kuranɛ cɛ Atigatu bɛ n kɔrɔ i ni ce m'an ce basi foyi t'i la baasi foyi tɛ i douane don n b'i ɲininka n'i gɛnna marque NSI Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn nin y'a ka fugula ye a n'a ka t-shirt n bɛn'o de d'i ma ni Ala sɔnna e labɛn bɛ n pɛrɛlen don kosɛbɛ i bɛ jamana 5 fɔ n ye min bɛ daminɛ a la i b'a teliya diɲɛ kɔnɔ Allemagne 1 Algérie Fila Angleterre Saba n kɔrɔ e ni ce m'an ce basi t'i la baasi foyi tɛ n na marque NSI i b'a dɔn NSI ka marque non man i b'a dɔn yɔrɔ dɔɔni a banna nin y'a ka fugula ye a ka t-shirt tile ka farin nin ko in nin fugula in ka ɲi dɛ n ka ɲi n bɛn'o de d'i ma i b'i teliya i bɛ jamana 5 fɔ n ye diɲɛ kɔnɔ min bɛ daminɛ a la i b'a teliya jamana 5 n bɛ daminɛ A la kosɛbɛ Argentine 1 Algérie Fila Angleterre Saba Allemagne 4 non ale jɔ la ale 4 dɔrɔn fɔ ka jɔ n kɔrɔ e ni ce an ba basi t'i la baasi foyi tɛ i douane b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna marque NSI marque NSI Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn nin y'a ka fugulan cɛɲumanin ye a n'a ka t-shirt n bɛn'o de d'i ma n'i gɛnna o ka di n ye o ka di ye nka toro nin ye fɛn dɔ ye a b'an ka du kɔnɔ maa ka jate t'a kan mais n'ale tɛ du tɛ yen o ye fɛn jumɛn fɛnnin dɔ b'an ka du kɔnɔ mɔgɔ si ka jate t'a kan nka n'ale fɛnnin tɛ du tɛ yen o ye fɛnnin jumɛn
Yeah. Masika jataka menale te dute. Ayi du kɔni tɛ fiyewu. Izo te ɲɛgɛn. Ɲɛgɛn. Hali ni ɲɛgɛn tɛ du bɛ yen o. Ah ko bɛ dɛ. Ɲɛgɛn bɛ du dafa de nka ni ɲɛgɛn tɛ du bɛ yen. Ah non tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. O tuma e ka taa. Merci Bayidi. Merci. Tuka. N kɔrɔ. E ni ce. Alhamdulillah mala. Basi t'i la. Basi foyi tɛ na. N bɛ ɲininka dɔɔni dɔn n'i gɛnna marque NS Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn. Kosɛbɛ. N bɛna ka fugula ɲumanba in d'i ma a n'a ka t-shirt nɔgɔman na muso 5 tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya dɔrɔn i b'a teliya kana sumaya dɛ a sur'a kan. Afisatu. 1 Aisha. Fila. Aminatu. 3 Ajaratu. 4 Afisatu. Afisatu y'o fɔ siɲɛ 2 i y'a Afisatu fɔ siɲɛ 2 i ko Afisatu siɲɛ 2 a jira a la karamɔgɔ fa dɛ. Tuka. Cɛ basi t'i la. tɔɔrɔ foyi t'an na yan. I dɔɔni don min ni ɲininka kana siran dɛ. Ka siran mun ɲɛ? A banna nin ye NS marque NS ka marque ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn. NS. NS. A banna n bɛna ka fugulan d'i ma k'a ka t-shirt d'i ma o ka di ye. N'i y'a di yan a ka di n ye n'i y'a sɔrɔ. I bɛ cɛ 5 to a di yan min bɛ daminɛ a la i b'a teliya cɛ 5 i b'a teliya i b'a teliya. Amadu Kele. Alassane. Alassane Fila. Agib. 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 Agibu an ka Agibu ta Agibu an k'o to yen. Agib. Agibu tɔgɔ tɛ yen sa o to yen sa a kɛ Agibu ye sa. I bɛ segin a kan n'o tɛ e bɛ ka suma o. Ne ma suma dɛ e de bɛ ka ne la I bɛ segin a kan sisan i b'a teliya. Alassane. Fila. Agib. Saba. Asetu. Asetu ye muso ye. Tuka. N kɔrɔkɛ e ni ce. Anba. Basi t'i la. Basi foyi tɛ. I dɔɔni don min ni ɲininka n'i gɛnna marque NS Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn nin y'a ka fugula ɲumanba den a n'a ka t-shirt ɲumanba den min n'o de di e ma n'i gɛnna. Kosɛbɛ. O bɛ bɛn i ma. O bɛ ma. Jamana 5 diɲɛ kɔnɔ min bɛ daminɛ a la i b'a teliya jamana 5. Jamana 5. Min bɛ daminɛ a la kɔni diɲɛ kɔnɔ kɔni bisimila. Jamana 5 la. O tumana an bɛna. Cɛba a bɛna s'i ma o. Cɛba pressé bɛ o. Na gɛrɛna dɔɔni bisimila. Amérique t'a la o ye continent ye. Ayi o ye continent de o t'a la. N'i ma sɔn o ma. Ayi nin y'o bannen de o nin kɔni ye garisɛgɛ de sa o. E ko jamana 5 ka fɔ n ye. I m'a fɔ ko jamana 5. Min bɛ daminɛ a la diɲɛ kɔnɔ n'i ko Amérique ye continent ye o t'a la. Algérie. Hali bi i bɛ jɛ tuguni de n'o tɛ nin ye ta bannen o i bɛ segin a kan tuguni i bɛ segin a kan de yan. N'i ma sɔn o ma i t'a kɛ tɔgɔ ye. Gɛrɛna dɔɔni gɛrɛna n ka question wɛrɛ d'a ma n kɔrɔ n'i ne ko 2nan ye. Naamu. Nin ye fɛn dɔ a b'an ka du kɔnɔ fɛnnin fitinin maa ka jate t'a kan mɛ n'ale fɛnnin tɛ du tɛ yen o ye fɛnnin jumɛn ye. Fɛnnin fitinin maa ka jate t'a kan. N'ale tɛ du tɛ yen. N'ale tɛ du tɛ yen. Ko k'u da di o de ka d'an ye a y'a da di o de ka d'an ye. Tiɲɛna o fɛnnin fitinin ne ma se k'o dɔn. O tuma e ka taa. Tuka. Bɛn bɛ wa. Awɔ a kɛ dɔɔni. Muso 5 tɔgɔ min bɛ daminɛ a la i b'a teliya ni sumayala dɔrɔn a banna bisimila. Aminata. Aminata kelen. Asetu. Asetu Fila. Tuka. N kɔrɔ i ni ce. M'an ce. Basi t'i la. Alhamdulillah. I dɔɔni don n b'i ɲininka n'i gɛnna marque NS n b'a fugulan d'i ma k'a t-shirt d'i ma e labɛn bɛ. N'a bɛnnen don. Kosɛbɛ. Nin ye cɛ dɔ de ye a miniji ka ca n'a koliji o ye cɛ jumɛn. Cɛ dɔ a miniji ka ca n'a koliji. O ye ɲaamɛ. A ɲaamɛ tɛ e ka taa. Merci. Tuka. A n'a fugulan a n'a t-shirt. I labɛn bɛ. Nin ye cɛ dɔ ye a miniji ka ca n'a koliji ye o ye cɛ jumɛn. O ye cɛ jumɛn. Cɛ min miniji ka ca n'a koliji ye n k'o ye cɛ jumɛn. O tɛ wasiji ya. Ko cɛ miniji ka ca n'a koliji ye ko wasiji. O tɛ jeli ya. Jeli jumɛn. Adamaden jeli ye. Joli ya. Joli. E ka taa o tɛ. O dɔ wɛrɛ fɔ wa. Tuka. N kɔrɔ e ni ce. N b'a ni ce. Basi t'i la. An b'a la tan. N k'i dɔɔni don n b'a fɛ ka NS marque d'i ma. Tile bɛ o. Awɔ tile bɛ. N b'a t-shirt d'i ma k'a fugulan d'i ma i labɛn bɛ.
ahon labɛn kosɛbɛ don muso duuru tɔgɔ di yan min daminɛ ala n k'a d'i ma n ka taa bisimila Aminata awa Aminata kelen awa fila aba Ngoro e ni ce aba basi t'i la basi foyi i dɔnni don n b'i ɲininka n'i gɛnna mariki NSI Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn n bɛna fugula d'i ma i wasi bɛ wo ayi tile de bɛ wo o ye tile n'i ye fugula in don i kunna i tɛna lafiya awɔ a banna i bɛ jamana duuru fɔ n ye diɲɛ kɔnɔ min bɛ daminɛ ala i b'a teliya jamana duuru jamana duuru Algérie kelen Afghanistan fila karamɔgɔ fa dɛ it's okay Ngoro e ni ce basi t'i la i dɔnni don n b'i ɲininka n t'a gɛlɛya o nin ne ye mariki NSI Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a mariki dɔn nin y'a ka fugula ye a n'a ka t-shirt dagabana ye n bɛn'o de d'i ma n'i gɛnna nin ye cɛ dɔ ye a miniji ka ca n'a koli cɛ o cɛ jumɛn ye non t'o cɛ dɔn ala ka sugu ja Ngoro i ni ce n b'a n ce basi t'i la aba i dɔnni don n b'a fɛ ka mariki NSI ka fugulan d'i ma a n'a ka t-shirt dagabana i b'a dɔn o kumana o na diya n ye sa dɛ o tuma a banna muso duuru fɔ n ye min bɛ daminɛ ala i b'a teliya muso duuru tɔgɔ i b'a teliya e ka muso duuru ala muso duuru tɔgɔ min bɛ daminɛ ala i b'a teliya bisimila bɔn ne nakun tun ye min ye i y'o bɔ n kɔnɔ quoi n nakun t'o de ye an cɛ k'an dɔ de fɔra n ɲɛna n nana ko n b'o de répond an ko cɛ min ni ji ka ca n'a koli ji o cɛ jumɛn ye voilà o ye hakili de ye o tɛ k'an b'u fo ayiwa ala ka sugu ja merci beaucoup Ngoro e ni ce B'an ce basi t'i la basi foyi i dɔnni don n b'i ɲininka n'i gɛnna n b'a fɛ ka mariki NSI ka fugulan d'i ma nin b'a kɔnɔ tiɲɛ tɛ a n'a t-shirt ka d'i ma i bɛ cɛ duuru tɔgɔ di yan min bɛ daminɛ ala bisimila Adama kelen Ali fila Amadu Saba Amidu naani nka i ka suma di i bɛ segin a kan n dɔgɔ ŋɔnɔ dɔɔni i bɛ segin a kan i b'a teliya i y'a mɛn i bisimila Adama kelen Ali fila Amadu Saba Amidu naani Abdoulaye a banna a tɛgɛrɛ fɔ a kun wayi denmisɛnninw don hakiliw ma sɛgɛn nin minɛ na nin minɛ yan nin jɔ yan i k'a minɛ yan voilà donc a minɛ yan merci beaucoup n terikɛ e ni ce basi t'i la t-shirt NSI marque NSI i b'a dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn nin y'a ka fugulan dumanba in ye a n'a ka t-shirt n bɛn'o de d'i ma d'accord problème t'a la muso duuru tɔgɔ dɔrɔn min bɛ daminɛ ala i b'a teliya bisimila Aminata kelen Aïssata fila Alima Saba Arahama bɛ min o tɛ Arahamani ye e tɛna kuranɛ fɔ yan ayɛrɛ Arahama o bɛ ka so awɔ Arahama tɔgɔ bɛ yen bien sûr Saba bisimila a ye naani kɛ naani don wa a duurunan dafa Atigatu karamɔgɔ nin ka tɔgɔ ninnu kabi ala k'an da ne ma deli ka ninnu mɛn Atigatu Arahama i ni kuranɛ cɛ Atigatu bɛ Atigatu a banna i ka t-shirt minɛ n'o ta ni nin bɛɛ ta n'o tɛ a banna taa n'o ye ko arabu tɔgɔ don tuma merci Serifula filɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an filɛbaw an kanubaw an minnu bɛ yen kabi yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka foli ani waleɲuman dɔn bɛ di bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ Fanɛ nin tun ye an ye Société Nouveau Soleil ka kɛnɛ kan Société Nouveau Soleil a bɛ baara caman kɛ an y'a fɔ aw ye a ka produit dɔ ye Tezara ye a ka produit dɔ ye TNS ye nka a m'a ka produit min ka kɛnɛ kan kosɛbɛ o de ye Kilimu NS ye Kilimu NS a jɔta belebele jamujan min bɛ gulɔsow kɔnɔ ani mangamani a bɛ NS ka butikiw bɛɛ lajɛlen na Kilimu NS Kilimu min don a dilan bɛɛ de a tɛ consommer wa a bɛ suma wa si ka ca n'i taara an ka bureau baw la fana i b'ale de sɔrɔ yen n'i taara an ka administration na i b'ale de sɔrɔ yen i mana taa hali an ka faama ninnu ka so i b'ale de sɔrɔ yen min jɔn bɛ ani min gulonlen don o tuma a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ n'i b'a fɛ ka Kilimu ko damu kɔni sɔrɔ
i jija i ka mariki NS ɲini ni Ala ka jɛ i bɛ lafiya kilimiko la ni Ala ka jɛ ye karamɔgɔ Fane an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'u ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u ma Ala ka waati wɛrɛ jira an na wassalam merci beaucoup